Arabu jamana dɔ ciladen ye a sɛbɛntiya bi alamisa AFP ka kunnafoni di so kan ko mɔgɔ 58 ɲɔgɔn bɛ yen minnu fɛnɛ farala mɔgɔ fatutaw hakɛ kan. N'a mɔgɔ fatulen fanba bɛɛ lajɛlen ye Egypte jamana ka ijidenw tun ye. O ye mɔgɔ fatuta hakɛ se mɔgɔ 658 ma Egypte jamanadenw na minnu bɛɛ lajɛlen fatura ɲina iji kɛnɛ kan. A ka fɔ la ko mɔgɔ 630 bugulatigɛ sɛbɛn fosi tun tɛ minnu bolo n'u tun ma yamaruya u ka ye ɲina iji kɛnɛ kan. K'o de kɛra sababu ye ka ɲina hijiden hakɛ yɛlɛn ka se mɔgɔ 1,380,000 ma. A bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan mɔgɔ 1,000 ani mɔgɔ 81 olu de fatura minnu jate sera ka dɔn n'u bɔra jamana 10 ani kɔ ɲɔgɔn kan. Ciladenkulu minnu bɛ bɔ o jamanaw kan ye a sɛbɛntiya cogo min na u ka ɲininiw kɔfɛ ka se ka mɔgɔ hakɛ da dɔn. Iji o min jatilen don alisilamɛya jɔsen 5 fɛ min ka kan ka latimɛ alisilamɛw fɛ sɛbɛn minnu ye ka iji sariyaw labato ni ka taa hakɛw dafa iji yɛrɛ kɛnɛ ka magan dugukolo kan. Silamɛya ka don n'o ye calendrier musulman ye b'a yamaruya cogo min na n'o bi kɛ alisilamɛw fɛ ni kalo ye cogo ye walasa ka se ka don sigi sen kan. A bato baaraw bi kɛ san kɔnɔ siɲɛ 1. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira ko ɲinanta kɔni kɛra funteniba de kan ko funteni hakɛ tun sera 51,8 ma degré Celsius la kɛrɛnkɛrɛnnenya la magan misiriba yɛrɛ kɔnɔna la Arabi Saoudite jamana kan. San o san ijiden bayirika minnu bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ diɲɛ ɲɛfɛ ka taa magan dugukolo kan ka taa u ka iji batow dafa k'a mɔgɔ fanba dɔw bɛ taa ka sɔrɔ labɛnw sabatilen tɛ u bolo min bɛ se ka to u k'u ka iji bato musakaw bɛɛ lajɛlen dafa i n'a fɔ iji sariyaw yɛrɛ y'a ɲini cogo min na magan dugukolo kan. N'o dɔw bɛ kɛ ni ijidenw bisimilali ye yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw la sumaya bara bɛ yɔrɔ minnu na n'a bɛ wele ko installation climatisée. Juin kalo daminɛ waati ye Arabi Saoudite jamana ɲɛmɔgɔw tun ye laseli kɛ ko fɛɛrɛ minnu sigira sen kan u bolo walasa ka se ka lakanako sabati iji kɛnɛ kan sera k'u dɛmɛ u ka ijiden 300 ɲɔgɔn minnu ni olu tɔgɔ sɛbɛnnen tun tɛ ɲina iji la gɛn ka labɔ magan ko mɔgɔ 153 ani mɔgɔ 998 ɲɔgɔn tun bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen bɔra diɲɛ jamana wɛrɛw kan ka sɔrɔ visa min n'o bɛ kɛ u ka bugulatigɛ sɛbɛn kɔnɔ o tun tɛ u bolo wa fɛnɛ k'u ma tɛmɛ sira jɛlenw fɛ ka don magan dugukolo kan. K'o de y'a sɛbɛnciya u ma ko ijiden ba caman de bɛ taa dugumasiraw fɛ ka sɔrɔ yamaruya t'u bolo ka taa u ka batow kɛ iji kɛnɛ kan ko min bɛ kɛ u fɛ tile caman n'o bɛ daminɛ jumadonya dɔ fɛ siraw kan sira minnu ni olu taabolo cɛ ka jugu kosɛbɛ. Mɔgɔ caman de tun sɛgɛnnen don k'a sabu kɛ lakanabagaw ka wulikajɔ ye k'u gɛn ka bɔ iji kɛnɛ kan i n'a fɔ bato min kɛra Rafa kulu kan sibiri don mɔgɔ caman de tun sɛgɛnnen don ye. Ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen dira arabula ciladen dɔ fɛ min ma sɔn k'a yɛrɛ tɔgɔ fɔ bi alamisa AFP u ka kunnafoni di so kan. A ka fɔ la ko funteni barika tun bonyana kosɛbɛ k'o de kɛra sababu ye ijiden caman fatura n'a fanba bɛɛ lajɛlen tun ye Egypte jamanadenw ye. Ko funteni de kɛra sababu ye ka fiɲɛ tigɛ mɔgɔ caman ba la minnu ni olu dɔw ye tension banabagatɔw ye. Arabi Saoudite jamana ɲɛmɔgɔw ye laseli kɔni kɛ k'u sera ka ijiden mɔgɔ 2,700 ɲɔgɔn de furakɛ minnu tun ni sɛgɛnna kosɛbɛ karidon tile 1 o bato senfɛ magan dugukolo kan nka u ma kunnafoni wɛrɛ fosi kɔni di mɔgɔ fatuta o hakɛ kan.